bi alamsa ye joué kalo kili mugan kelen samba filan mugan fila renouveau télé lajɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan maa o maa bɛ kan an lajɛ ni wagati kofɔlen na aw minnu bɛ aw ka danaya da anw kan aw sara tɛ an bolo an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko kunnafoni kɛnɛ bɛna dayɛlɛ sisan. Renouveau sɔgɔmada kunnafoni o ye aw ka jɛmukan ye jɛmukan min kɔnɔna na aw ka kunnafoniya kunfɔlɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma Renouveau matin jamakulu fɛ ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔna la ko nin ye o kɛnɛ dɔ sigitɔla ye aw ye o la soli ka wuli kɛbagaw an mana sigi nin kɛnɛ kan don o don an bɛ fɔlɔ ka aw ka foli kɛ aw maa minnu bɛ yen nɔ k'aw solila ka bɔ sanji kɔrɔ aw sera ka baarayɔrɔw la ka ban an ka foli bɛ aw ye minnu bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an bɛ aw fɛnɛ fo an tɛ ɲinɛ cogoya si la lamɛnbaga jamakulu an mana sigi nin kɛnɛ kan a ka kan aw ka foli ka kɛ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio Ɲeleni ka bɔ Segu an bɛ Segukaw ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Danbe ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro Radio Tolérance ka bɔ Mopti, Radio Miracle FM ka bɔ Buguni, Radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu, Radio Altakadum ka bɔ Sikaso, site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi, Radio Mamelon ka bɔ Kebila ani Tamani. Maa minnu bɛ ka an lajɛ Facebook kan sisan an ka page Facebook kan ni o ye Renouveau FM Renouveau Télé page ye ko abonné kelen-kelenna ni ɲɔgɔn tuma tungarankew aw ka foliba bɛ yan nɔ ko Ala ka tunga nɔgɔya ka segin so fɛnɛ ka o nɔgɔya. Sɛnɛkɛlaw an bɛ dugawu kɛ aw ye samiya sanji min ne an bɛ o kɔnɔna la sisan an bɛ Ala wele a ka sanji ɲuman jigin ɲina min b'a to sɛnɛfɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲa cogoya min na dun ka fa o ka sabati maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen yɔrɔ o la an ka dibila baara kɛbagaw foli ni tanu ni aw ta ye sabula labɛnw sigira sen kan an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la ko baro ja ye baro ɲɔgɔntigiya jama dafalen bɛ yan nɔ Amadu El Konare Isa Kaba Sidibe Fanta Tomuta an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan Amadu ne a bɛ cogo di an bɛ Ala fo somɔgɔw baasi foyi tɛ n na baasi t'i la alhamdulillah bisimila saha katikaw ye san ye bi wa katikaw sabula don o don san mana na i ko k'aw ma san ye don o don tɛ kulu ni bi kɔni i tɛna se ka fɔ k'aw ma san jinɛ san dɔ nana Senu jinɛ san in ma se Mali faasi ni Senu tɛ Senukaw sumalenba nana Bamako ko ko mun b'aw fɛ yan o kɛra o don na bɛɛ bɔra a kalama san in nana Senu dɔrɔn de Mali la a ma se yɔrɔ si donc kunun ta in nana yɔrɔ bɛɛ fo ka sira tigɛ maaw la u ka so taa siraw la o kuma k'a dɔn k'a fɔ kunun ta in sera Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen hali jamana yɔrɔ mun bɛ yen ni ji ko ka gɛlɛn a sera ye wali sɔgɔmaden na fɛnɛ san bɛ ka na fan dɔw fɛ o ye aw m'o ye wa o ka da Bamakɔ yan katikaw m'o ye a ma kun bɛ yen dɛ mais a ka da Bamakɔ yan maaw tun ka wuli san kɔrɔ sɔgɔ a kɔni ma kɛ san ba ye mais halisa san bɛ ka na an kun ye fɛn dɔ bila an bɛna o daminɛ o ye jumɛn ka san mana bɛɛ i mago tɛ min na i b'o dévier k'o kunsi Bamakokaw ma parce que ji bɛ suru Bamako u tɛ sɛnɛ kɛ nka ji bɛ suru u kan ne m'a faamuya ka san fiyɛ ka na Bamako kɛ k'a fiyɛ o kuma san monopole b'aw bolo wa bozo b'o ɲɛdɔn n ko ye bamananfɛn ye Amadu o fɛnɛ tɛ ko ye dɛ o ye bamananfɛn ye an bɛ samiya la mɔgɔw mago bɛ san na ji nafa bɛ yen nka ji dɔw ye tiɲɛni kɛ ji ye n'i sɔmina olu fɛ i b'olu fiyɛ nka ni san finna e bɛ se k'a dɔn cogo di ko nin san ye mun fini ko nin tiɲɛni kɛ san ye o bɛ dɔn cogo di i bɛ se k'a fiyɛ ni dalu min ye o dalu b'a to i b'a dɔn ni tiɲɛni kɛ san dɔw bɛ yen n'a nana nka bɛɛ de bɛ siran a ɲɛ n'o tɛ i b'o sugu de fiyɛ ka na Bamakokaw fan fɛ e ma ye mana to a ka caniveaux labɔ a ka maires a ka waridunba dabila a ka caniveaux labɔ n'o tɛ ji bɛ ka mun kɛ mobiliw bɛ ka fogo ji kunna Bamakɔ yan nin ye misaliya de citɔ ye aw ma ko a ka dɔ bɔ kurutu la a k'a ka caniveaux labɔ construction anarchique k'a k'o dabila ka so jɔ yɔrɔ bɛɛ la badingɛ kɔnɔ ka badingɛ yɛrɛ gere sojɔ kama k'a k'o dabila ani kulu yɛrɛ la k'o feere maaw ma jumla k'a k'o dabila o misaliya de don baasi tɛ Amadu a bɛ di a tɛ cogo la an nana ko kura siga t'o la k'a daminɛ cɛkɔrɔba fila la les Denvier Modibo Sanogo Yusu Karabati Tomota Isa Kaba Sori Janjo Masa o kuma ko an bɛ ɲɔgɔn na sa dɛ an ye mun kɛ a kɔsɔn an ma kuma kɛ anw jama rahamani bɛɛ lajɛlen kelen Amadu baara b'i bolo dɛ o tuma i labɛn Général Musa o ko tɔ bin n'o kan o y'a ka tɔ ladilan a tɔ ye aw ye baasi tɛ
tagale nya fe ame o jate o bela de lenya nabo so ni ndoro ko kanu mo ma ko don kibaru bina daele ola bi renouveau matin anga la selu bina bolumunun kan amena o bakuru bawda o klo kan sisa bi wala li konna la anyo kuma se min sukantina amena nya folike awye ka o kuma se korofo awye ani abetali ke wale ya mina ya no mali konna la o betali ke porte parole la isa kabasidi bi alebena o kunya wala bi décryptage ale konna la awga bi ma welele o Idrissa mementa ye kaboje kulu konnala ni oye yere wolu debout sur le rempart ali koni uga kuna fon la selay anabi na masala bi sogomadaina Maliki Konate ale anwa bidon baranyogon wolili ani Malik bina masala ka kenyani Mali gouvernement koni haklina minta ni oye MINUSMA ka porte-parole kaseka ale kon la blaka bo anga jamana konano fem kon metalike 72 heures la odira ale mamimba to abeseka taka bo Mali konna la chogoya mina Maliki bina nyina a haklina na o wale nunu kan donc kibaru o fene bena daele o min konna la bi kibaru ya chama me akono fem kon be kenya kuna kun funi ko fo bi so madaina kokura ani professeur Konate bena to nyogombolo abena nyafolike cancer de l'estomac kan awada nyugo aleka ya mario konna la Alexis Fenebe bisimila awo amason bi alamsa kuna fondi gafe ube yanno unyefura folo soni ndoro amena olulasi awma anga don foliduma obe o kerefe fem kon metalike wakati boloda chukula nimbela jilembe yanno ka alasi awma bonya an karama konna la nyina teke chuga shila sori Ibrahim Diallo aleko tanga segen kiboryo aleka ni sanji korola la sori koni abetimina njala sanga ani wakati orola aka folibe yanno kanu waka bela jilenki bisimila wakati boloda chuko alefle Wakati ale bolo da chogo fleni anga marabolo kilingi na konnala nogo ale dale menato kabala malifambe samia fefien obechi malifambe fem koni anga koro marabolo yi oluga bioro janfleli mbadam ne kilometri nani mbonyonko walma minti kilometri nani mbonyonko bo o flelu kon ko gele andon menana du alaka sababu ya koni oyi gongon blonyi walma bugum fochuko ya wadela ola sanjiko bolo dale no bigli konnala walma shuina mali marabolo kilingi na mbela jelin kononana ko gaina kile bota hakeo bitaf nebe jigin kateme kununtaka ola kai kuligoro sikaso bi oluga kile bota hakea obege digere muka ani shekini seguka oluta bi jo digere bisabala mofti bisaba ani flat tomboktu bisaba ani nani gawo digere bisaba ani woro kidal bisaba ani sheki menaka bisaba ani woro tawdin ka oluta beke digere binani buguni marabolo kono nana bi oluga kile bota hakea wege digiri muka ani wolonvlai kuchalaka oluta bege muka ani konontoni kita muka ani woro nyoro muka ani kononton nara bisaba ni kili doanza bisaba ani nani sam digiri bisaba jwanjagaraka oluta bege bisaba ani flai joila muka ani kononton gurmara urus digiri bisaba ani woro Bamako distriki konnala ko nogobe nanda kabala samia fefien owechi afanga kontena na bonya kuzobe gelea kontena na do biyoro janflelu la kusanji ko kon bulu daleno bikli kuntala kononana ula bikli bota hake ya obeke digere muka ani shekini Bamako na la ministre ko madena kene chira neke kanye woro sangata ani woro klebe na bi neke kanye tan ani kononton ni osera Bamako ni alamini mbela jelena ni wakati bulu da chugo isisa kadi auma ambe bo wakati bolo da chuko konnala ka don kibaru ka o daele awi kibaru ya munu manake olu konnala soni obilasi awma Funafuni jonjo odi wakati sera maliden kilingile na ma Amadou mesira dina tabarakala awni che ayo aw danse kukura bi sogomada na wati mina minye ka do nga fo renouveau o koning sangala male do Mali fantan nani bela jerele fe ka nyesi anga krefe jamana ma Burkina bo la kolowari Niger kata se minye ka do Mauritanie ka o mani malide munume nazara jamana ka l'Amérique jamana ni chinois ka gunka no bela jerele ye mawe munu sogole do ana ikado sira chama fe radio so bo la bololo
kana b'o la fo ka se jabaraniso yɛrɛ ma an bɛ aw fo aw ka timinandiya ale kosɔn aw minnu ye auditeurs fidèles ni téléspectateurs fidèles ye jɛmukan ti tɛmɛ mun kan a ja fara goya kan an ka foli bɛ aw ye k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo Glaw ko we together kuma aw ni ce a y'aw danse bi sɔgɔmada in na donc kibaru la bakurubaw bɛna tali kɛ minnu na o ye soronadonba min sugantira CEDEAO fɛ Goodluck Ebele Jonathan ale bɛ Mali kɔnɔ kabi kunungo tile 3 bayara a bɛ o de la a bɛ tali kɛ fɛn jumɛn na an bɛna kuma o kan sisan dani no donc kibaru kɛnɛ kan na sɔrɔdasi maa 49 minnu minɛna Mali la yan nɔ a ko kɔni kuma bɛ ka cɛya i k'a dɔn MINUSMA ka kuma lasela Olivier Salgado a da kolofɔlɔ cira o kun Mali y'o wulukolongoɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ko tile 3 b'a bolo a k'a ka kosow ni kasaw cɛ an bɛna kuma o fana kan sisan dani nɔ point G kaw fɛ yen nɔ min ye k'a dɔn awa sira bɛ ka kɛ 2 ye point G dɔw bɛ taa kɔrɔ dɔw bɛ taa tilebi a bɛ tali kɛ mun na syndicat jɛkulu dɔw bɛ olu kɔni ye baarabila boloda ka kɛ ni kɛwale dɔw ye bolofara wɛrɛ ko k'olu tɛ o kuma o ko bɛ danga jumɛn na an bɛna kuma o kan sisan dani no don kibaru ale kɛnɛ kanana ni an bɔra yen nɔ min ye k'a dɔn bamanci a misɛnnin minnu bɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ jamana finitigilakaw bɛ ka wuli ka jɔba jumɛnw kɛ enquêtes don cogo bɛ cogo di nin bɛɛ ye kibaruya ye bi sɔgɔmada in na an bɛna an soni sigi minnu ka ladiriya kɔnɔ waati min na aw minnu sigilen don k'an lajɛ aw ni ce a y'aw bisimila. Sanga 28 o bɛ nɛgɛ ale kaɲɛ 7 kan kurabakaw olu fɛ yen nɔ maternité la min ye Koyan Jakite Koyan Kuyate n ka fɔ ten Jabate plutôt ale y'an filɛbaga ye a n'a ka denbaya bɛɛ an ma ɲinɛ Burama Bagayogo kɔ ninnu y'an ka jɛmukanw kanubaga yenkaw fɛ waati kelen bɛɛ Bɛlɛdugu n'a nɔkanduguw la sisan olu sɔgɔlen don an na Ala ni radio caman sababu la radio Ciba FM b'o la fo ka taa se i k'a dɔn an yɛrɛ ka radio kumaso kofɔta in ma ale fana bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na n'o ye 88.18 ye olu fana ma lajɛ an ka foli b'u bɛɛ ye bi sɔgɔmada in na a y'aw danse an y'a fɔ an ka kibaruyaw bakurubaw la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Mali ale ka soronadonbaga min bɛ CEDEAO tɔgɔ la n'o ye Goodluck Ebele Jonathan ale kɔni bɛ i k'a dɔn k'a fɔ taama n'an ka jamana kɔnɔ taama min bɛ tali kɛ an ka jamana faamaw ka fɔ la baara minnu sigira sen kan n'o ye layidu minnu tara ko ka se ka an ka sigikaw kɛ sigi minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka baara fɛn o fɛn bɛ yen n'olu bolo dara CEDEAO ɲɛkɔrɔ k'olu ka sigi sen kan o baaraw bɛna ɲɛnamaya cogo di sew ma la ka taa cogo jumɛn na an bɔra min an taara min a bɛ k'a dɔn danga jumɛn kelen na a bɛ tali kɛ nin jateminɛw la o ni a damanda caman a ma sɔrɔla k'a fɔ Goodluck Ebele Jonathan jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ tan ni ka segin na janko hakilinaw bɛ se ka kɛ kelen ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛnenw na kabi waati min na i bɛ k'a ka fanga ma dafiri fo kana se fanga dafirilen kɔfɛla ma ani Mali yɛrɛ ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ka se diɲɛ jamana wɛrɛw ma ale kɔni ye baara caman kɛ o hukumu kɔnɔna la Maimuna Wetara ale bɛ ɲɛfɔli k'an ɲɛ kan an k'a lajɛ. Ni hakilina kura ye Ivoire finitigila kamiw minɛna Bamako pankurujigiso la olu kun kan. Kuma lase dɔ kɔnɔ Bamako cour d'appel au procureur général kɔni kun y'a ladɔnniya dɔgɔkun daminɛ la k'a na sɛgɛsɛgɛli kɛ walasa ka yelen da Ivoire finitigila kamiw minɛla Mali kɔnɔ dimanche tɛmɛnen juillet kalo tile 10 Bamako aéroport la olu kun kan. Bamako cour d'appel yɛrɛ kɔni kan laseli in kɛra k'a sɔrɔ ni jamana fila bɛ ka bɛn ɲiniw cɛ ni Togo yɛrɛ jamana ɲɛma sen donni a ko la n'o ye Faure Gnassingbé ye. Hakilina jiginna Ivoire surasi 49 n'olu kɔni kun donnen bɛ maramafɛnw na olu kɔni minɛna Mali pankurujigiso la Bamako juillet kalo tile 10 san 2022 Côte d'Ivoire ɲɛmaw yɛrɛ ka fɔ la ko ni surasi ninnu bɛ jate Côte d'Ivoire surasiw yɛrɛ de fɛ ani k'u nana Mali kɔnɔ de walasa ka Mali surasiw kɔkɔrɔma don. Tabarikala tubabu b'a fɔ min ma ko erreur technique o bɛ tali kɛ nin na nin ye k'a dɔn sɔrɔdasi la ka maa 49 minnu bɛ yen ni olu kɔni minɛna Mali pankuru jigi kɛnɛ na olu ka kisa tun ye nin ye hakilina jiginna Malidenw ka finitigilakaw y'o Kolowarika ninnu minɛ Kolowarikaw don de sa wa taa ɲinina tɔnjɔ mercenaires de don ka bɔ jamana wɛrɛ ka na Kolowari jamana maa dɔw cɔ a la wa nin bɛɛ ye ɲininkali ye kiiri min dayɛlɛ la o bɛna se ka minnu jaabi di an ma ladiriya ale kɔnɔna la k'a dɔn k'a fɔ Mali ale ye Togo kaw ka ministre min ɲɛsinen don Togo ni jamana wɛrɛ ko ɲɛw ma ale bisimila an ka jamana kɔnɔ yan nɔ waasa ale yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔnadoli kumaw kɛ Mali ni Kolowari ni ɲɔgɔn cɛ ni ma ya k'a fɔ Mali y'i jɔ i cɛjɔyɔrɔ Kolowarikaw yɛrɛ fana tun ye i k'a dɔn u jɔ u cɛjɔyɔrɔ don fɔlɔ la hali ni ji dɔɔni jiginna u ka to la o kɔfɛ sabula olu tun y'a ta ni bagabaga min ye ko Mali ka ninnu nabila joona joona a ko kɔni kɛra nimisa ye Alassane Dramane Ouattara bolo sabula ale tun y'a ta ni cɛkisɛya ni bagabaga min ye o kɔni farifa nana ale la kokura kuma Togo kaw kɔni b'a fɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ
Mali ni kolowari cɛ a ko nasaratigɛw la Mali kɔfɛ Togokaw ka ministre kelen bisimila la fana kolowari masakɛ Alassane Dramane Ouattara fɛ waasa ka se ka da don ko nunu nɔ ka sɔgɔbɛ a mana tɛmɛ da mina kibaruyaw bɛ lase aw ma Mali kɔni ka kiiri tigilamaw ye i ka dɔn kiiri sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ dayɛlɛ ko in kana na n'o bɛ tali kɛ parquet min filɛ cour d'appel la Bamakɔ ka se ka ni maa 49 ka kisa ye mun fɛn de tigitigi ka se k'o ɲɛ dɔn min Lasini Jakite ale de ɲɛfɔli ko kan sisan an y'a fɔ ten ko Goodluck Jonathan be jamana in kɔnɔ kɔfɛ an bɛna o jaira aw la ladiriya ale kɔnɔna la an bɛ to ni surasi ma 49 minnu minɛna n y'a fɔ bakurubaw la ko MINUSMA ka kuma lasela Olivier Salgado a da kolo fɔlɔ cira o kun a ma sɔrɔla k'a fɔ kabi kɛwale in jate minɛna karidon fɛ midi waati MINUSMA yɛrɛ yɛrɛlajɛya kɔnɔ ale kɔni fɔlɔ ye i nɛ kɛ pɛlɛpɛlɛ ni kumaw ye a yɛrɛ ka compte Twitter n'o ye bɔlɔlɔ siraw fɛ la a ye kumaw fɔ kuma minnu ni sababaw bɛnnen tɛ a ma da sɔrɔla k'a fɔ Mali jamana famaw y'a ɲini MINUSMA fɛ ko ka ni kuma lasela min ye kumaw fɔ n'a da cɛmancɛ ye ko ma fila ɲini a kana ni o kumaw dalu ye u ye dilan jukɔrɔla n'a sanfɛlaw lajɛ dalu foyi ma sɔrɔ Olivier Salgado bolo Mali fana y'a yira k'a fɔ ni ma ya k'a fɔ MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ Mali basigili kama maa minnu ye karatu ni kalo fima tigɛbaw ye olu tɛ maa ladiru ye mun bɛ se ka baara kɛ Mali kɔnɔ kuma ko tile saba b'a bolo ka wulukulu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ Yusuf Kulibali ale bɛ ɲɛfɔli k'an y'a kan an ka lajɛ. Tile saba dɔrɔn de bɛ MINUSMA ka kuma lasela bolo walasa ka bɔ Mali dugukolo sanfɛ Mali marabaaw ka ni laɲini min yɛrɛ kɛra ministère des affaires étrangères et de la coopération internationale fɛ o kɔni dara Nations Unies secrétaire général ka lasigiden min bɛ o ka dangan tulo kan Daniela Crosslack n'ale ye Nations Unies secrétaire général ka lasigiden min bɛ o ka dangan ye ale kɔni bisimilala ni ministreso kofɔlen in na min yɛrɛ sen fɛ Mali gouvernement ka laɲini fɔra an ye n'o de ye Olivier Salgado n'o ye MINUSMA porte-parole ye ale ka bɔ Mali dugukolo ka tile saba kɔnɔna la i n'a fɔ lase in b'a fɔ cogoya min na halisa ka kɛɲɛ ni lase ye Mali marabaaw ka ni laɲini o kɔni kɛra ka kɛɲɛ ni nin cɛkofɔlen ka laseli caman de ye bɔlɔlɔ sanfɛ sira min bɛ n'an k'a ma ko Twitter o kan min yɛrɛ sen fɛ a b'a yira k'a fɔ ko Mali marabaaw kun ye kunnafoniya sɔrɔ ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire surasi 49 ka nani ye Mali pankurunjigi kɛnɛ na kari juillet kalo tile 10 san 2022 k'a sɔrɔ la o danganiya foyi t'a bolo Mali gouvernement a ka nin lase in sen fɛ a kɔni y'a ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni Olivier Salgado ale ye bani min kɛ k'a ka nin kuma ninnu nkalontigiya k'a sɔrɔ a danganiya t'a bolo o waati kelen na jɛkulu min bɛ yen n'an k'a ma ko mouvement yɛrɛwolo debout sur les remparts ale ye gafe dɔ di MINUSMA quartier général la Bamako min kɔnɔna na a ka laɲini de ye MINUSMA ka bɔ Mali kɔnɔna la min n'a bɛ Mali yɛrɛ dugukolo kan a ka ca ni san 8 ye. Sɛgɛsɛgɛliw ni jatew y'a jira an ka ɲininiw kɔnɔna na k'a fɔ maa bayirika minnu bɛ n'olu bɛ MINUSMA cɔ la an ka Mali la i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma ko officiellement n'o ye biɲɛ bɛ min kalama min fɔra maaw ye o kana ka na lakana baaraw ani i k'a dɔn MINUSMA diɲɛ seleke 4 ka ci la jamana kɔnɔ waasa bɛɛ ni basigi bɛ se ka kɛ bele haki an ka jamana kɔnɔ nka jateminɛ wɛrɛw y'a jira k'a fɔ kurutu sira dɔw bɛ MINUSMA ko in na min kɔni ye business n'o ye nafolo yɛrɛ ɲini sira ye i k'a dɔn maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ bɛ fɛnw di ɲɔgɔn ma i k'a dɔn ka se ka u yɛrɛ pɔsiw ni jufa kɔnɔnaw sɛbɛkɔrɔfa nafolo mugu la ni ka taa n'u yɛrɛ ye u ka jamana kɔnɔna la o de kama maa minnu bɛ n'olu ye jateminɛ kɛbaw olu dɔw y'a jira k'a fɔ MINUSMA ka baara kɔnɔna ko dɔw la kurutu sira dɔw bɛ a kɔnɔ minnu kɔni bɛ yen ni o kɔni ye ka na i sigi jamana kɔnɔ k'a nafolo n'a sɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen pɔcɔ ni k'a ko jufa ka taa ni u yɛrɛ ye o kuma nin ye jateminɛw ye maa caman fana ye minnu kɛ o kama bi Maliden fankelen k'a kɔrɔtalen don ko MINUSMA ko in ko a bɛ ɲini ka kɛ bonya degunnen ye o kuma Mali ka bɛn ni basigi yɛlɛma mun kan ka don waasa ka Mali dɛmɛ ka mugu ci jugu la ko ni u ka baara to ye fo ka to colo ni kɛlɛla fara la kuma ko Malidenw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn na ko jahadimaw nalen do bi an ka jamana kan o kuma kaw b'a la ka kɔrɔta dɔɔni MINUSMA gɛnni ko kuma la ni kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye sɛbɛn ka taa bila Maliden dɔw fɛ MINUSMA jabala la k'a fɔ ko k'u ka taa u ka minɛnw cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la ko maa tigɛ da min na waati nataw bɛna kɛ sababu ye ka an bɛɛ lajɛlen lade an bɛ taa pɔnsekaw olu fɛ yen nɔ a b'a hakili jigin kɛnɛyaso min filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ kulu sanfɛ i k'a dɔn k'a fɔ kulu sanfɛ ladilikanw ni i k'a dɔn kibaruyaw y'a jira k'a fɔ ko sira taama yɔrɔ fila bɛ pɔnse kɔnɔ nin waati na ka sabu kɛ min ye syndicat bolofara minnu dɔw bɛ yen olu kɔni kɛlen don ka baarabila dɔ boloda baarabila min na u y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko u ka baara dɔw cogo k'o tɛ ka kɛ sababa ye ani ko u ka lafasa jɛkulu maa ɲɛmaa dɔ bɛ yen ko u ye o métier ka bɔ a nɔ la ka sɔrɔ u ma kɛ sariyaw kɔnɔ baarabila bɛ sen na baarakɛla jɛkulu fankelen maaw
olu kuma kala do nyina ka benu yo ko olu be tu chief ko ni de ko sebela mo we olu be ka do bara bla fe munun kamo akoko ni nasara tegela mo muna we dra gwale ni Fuseini Camara renouveau ka jemaje kulu chwala olu tara kuma da do ma amulame projet ya no syndicat nani de be ya no syndicat do be na be fo mako sinema syndicat des médecins du Mali syndicat do be no Sinakami syndicat des cadres médicaux syndicat d'Obi Sinatras, syndicat des travailleurs sociaux sanitaires, syndicat d'Obi avec Fomako, syndicat national de la santé. Maintenant, les syndicats savent nous n'avons follow savent nous problème tout le monde. Bon syndicat nana nous affiliés nous internes. Au des problèmes qu'a eu projet à nous parce que depuis 2018 kono afrako ka bureau fallait bureau sigi de wulula ni mangaya. Donc pour que ka nyefo kanya syndicat ko kele de be syndicat national de la santé reconnaît la plongée en non. Donc il y a un terme militant au niveau syndicat ko kele de be. Donc au kele kololo de bébé sama la be nyanta fa fa chukum abe nyanta fa fa chukum o de kuma o be sena dugu konna la fa be fe ko yelema ko ke préavis de grève ko kuma tabarikala nambora yenno amita yurusu ka ufe anya foko ika do finitigila ka be wulika jo bala jate bala kamne munu nye zumba kule uni zumsenu kata se cheni kala wale umano jatke wale tikila mawye ni afon fe la ko do na ube tegeda oluka yurusu marako na la tegeda ni wati na nga finitigila ka ufe jekulu baka jekulu mimbe no lu koninga sebe koro spécialisé le do muna baga shweli la mishuni sagawni bawni shew koni be okay o ye jekulu de tegedi nyama jekulu mali finitigila ka uye tegeda oluka koni bara munu mala ka ke yurusu na no kan dugula o jara yensigida nyama o ye kusebe munu na oluko niye kwa fulika onke kaseka halibina ka bi olu CFM ni uye kaseka demedo finitigila ka mawasa kibaro ya jele anu mana so mi femu na obseka lase umaku deme ka bara la obseka nyana bo chukumina anga kibaro adila obanye fanye ayirala k'a fɔ kuri sifinaka dɔw fo ka taa se u jangomaɲɔgɔn dɔw ma minnu yɛrɛ bɛ yoroso sɛrikili kɔnɔna na kucala lakana tigilamɔgɔw kɔni ye tɛgɛ k'u la alamisa tɛmɛni ni minɛli ninnu kɛra wagati min u kɔni ye misi dɔw suɲɛ kuri sugu kɔnɔna na walasa ka taa feere kucala tuma min na u ye misi ninnu minɛ feerekɛla dɔw kɔni tugunnu nɔfɛ fo ka taa se kucala garabali kɔnɔna ma n'o kɛra sababu ye tigɛsira ka k'u la hali n'a y'a sɔrɔ finitigilakaw kɛlen don ka wulikajɔ caaman kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na walasa ka nin waleya ninnu bali nka a b'i ye k'a fɔ lakanabaliya kɔni ɲɔɲalen don nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na hakilina jiginna lajɛrɛ dɔ sen fɛ min kɛra gouvernement ɲɛmaa fɛ ani maa minnu bɛ bɔ mamala mara kɔnɔna na sigida ɲɛmaaw kɔni ye bolo ɲɛsin lakanabaliya ma kucala ale ni yɔrɔso cɛla ma kalo kelen o lajɛrɛ in kɔfɛ zumana male n'ale ye conseil de cercle ɲɛmaa ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛw kɔni ma se ka sigi sen kan minnu b'a to lakana bɛ se ka sabati yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na sigida ɲɛmaa ka fɔ la finitigilakaw kɔni bɛ patrouille kɛ yɛrɛmarakafo dɔw kɔnɔna na i n'a fɔ cere molobala fo ka taa se gaji suguna ma ko nka dɔ kan ka fara wulikajɔ ninnu kan ko sabu finitigilaka minnu bɛ yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na k'a bɛ i n'a fɔ olu ka dɔgɔ sanga binani o be taji bara matarafa bawla anga jamana konna la o ban lado taji ko goleya konna la meme talike ni wati laba nunu na jenkuru kara kono ko taji ko kele do marjane yani lulu ye tengenye te ka data yoro do werela o akelengele ni munu mina anga jamana kono jato ya ira ka fo do farala sogon ka kokuraye o nga o make bashi ye nye ere ti se ka data yoro chama ibe se ka station sabanani duru woro fo ka station wolon flama ka bibe surunya pompi subu bolo sere ka ira ka fo taji koni après tout ya no ningu nyere sababu ye muvenye nyininu konna la mi station fere pompisi do ya ira ka fo halinu ma so buna tiga ka doko oluka taji tigi chamambe mununye a taji nambawe no station tigu ye ko chamambe ka dobo ka taji na taula ma ko be ka olu yere ko ntada kun jonjon ye femi gonye wala saka nyedo ema sifa menuna wa de matara watara yi mununu saloke ka ma di do ma kola angalaje do farala tajiw sɔngɔ kan wa taji yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ station bɛɛ la tuguni Bamako jateminɛ minnu kɛra tile fila in na olu y'o de yira o kɛra degunba ye malidenw kan ONAPU mɔgɔw kɛlen k'a fɔ ko dɔ bɛna fara tajiw sɔngɔ kan n'a fɔra ko foyi tɛ se ka san tuguni an b'o o tiriki tɔrɔkɔ la n'a fɔra ko essence fana tila ka yɛlɛ tan ne dun ye nin essence ko in fɔ kabi kura nin kɛlɛ ko in daminɛna jamana minnu sɔmin ka jan olu ye fɛɛrɛ kɛ an ye Côte d'Ivoire ta ye kunun olu ta bɛ 150 ni dɔɔnin na nka anw ta filɛ fo 160 ni kɔ nin kun bɛ se ka éviter kabi kura nin kɛlɛ ko in daminɛna
Mali tun bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ kɛ. Front populaire contre la vie chère au Mali o ɲɛma o y'a yira k'a fɔ ko taji sɔngɔ jiginnen no jamana caman na ka tɛmɛ Mali kan. O hukumu de kɔnɔna na a b'a ɲini gouvernement mɔgɔw fɛ k'u ka to ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa maliden bɛɛ lajɛlen ka se k'i dahirimɛ sɔrɔ. N'a fɔra motoni min b'e bolo e bɛ bɔ n'o ye fo Ɲamana 200 tun bɛ lata ou bien 300 tun bɛ lata ka sigi f'i ka 400 nata wari tun tɛ maliyɛn bolo sɛgɛn bɛ Mali den na bi fo k'a dama tɛmɛ tiɲɛ na gouvernement k'a lajɛ fɛɛrɛ min mana k'u bolo tiɲɛ na u k'a fɛɛrɛ ɲini parce que anw yɛrɛ sɛgɛnna an taara mémorandum fɛn fɛn di premier ministre ma an ka fɛɛrɛw b'a kɔnɔ n'u tɛ k'o ta fɛɛrɛ min mana k'u yɛrɛ bolo u k'o ta walasa an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ n'o tɛ an sɛgɛnna maliyɛn dun n'i tɛ fonctionnaire i tɛ 40,000 i b'o gɛn k'o sɔrɔ kalo la yɔrɔ o yɔrɔ o tɛ kɛ kɔlɔkɔlɔ ko ye. Kabini sɔgɔmada in na essence ani gasoil 18 farala olu sɔngɔ kan o la essence litiri 1 o tun bɛ feere 160 ani dɔrɔmɛ 2 la nka sisan o taara 178 na gasoil kɔni ale bɛ feere 170 ani 8 na Bamako yan nɔ. Tabarakala sagan bina ni kelen o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan Sikasokaw fɛ yen nɔ Abdoulaye Pablo Diko radio lanaya la an ka foli b'a n'a ka denbaya ye fila don fila gino tɛ ba Sama Sankare o fana ye fila ye ani kɛlɛkɔrɔsa ka kura dabɔ min ye kaw ka gouverneur n'o ye général Musa Traoré ko Musa ni sɔgɔma ko bɛninkɛ ko tɔ ye ka wele Bɛlɛdugu bulon an ka sigi k'a fɔ waati min na essence ko gɛlɛya bɛ Bamakɔ nɔgɔ ko gɛlɛya bɛ togodaw la n'o ye sɛnɛkɛlaw ye maa minnu bɛ yen n'olu ma kɔɔri sɛnɛ ɲina olu tɛgɛ tɛ ka se ka da nɔgɔ kan sabula danganiyaw dira ko minnu ye kɔɔri sɛnɛ nɔgɔ ka di olu ma minnu yɛrɛ ma sɛnɛ k'a sa jɛ la o yɛrɛ tunu ni pelengete wa minnu b'a feere kɛnyɛrɛyaw la olu bɛ taa 8,000 ani 7,000 kɔ la a gɛlɛyalen don ɲina samiya ko la togoda caman bɛ yen minnu kɔni b'a la ka jigila misɛnya hali bi bɛ fɛn min o tɔ bɛɛ hali bi an bɛ an jigidaw kan kosɛbɛ waati kelen sera aw minnu bɛ k'an lajɛ Mali gendarme bɛɛ ko ne ko k'u ni sɔgɔma u ka ɲɛma juru la bi minnu bɛ fɔrɔn na ani minnu bɛ pɔsiw ni péages la hali bi ko bɛɛ k'i janto yɛrɛ la u k'u jɔ ni marifa ye kɛlɛw i k'a dɔn ka u sigi ka ɲɛ jamana in bɛ bolo min na maa colo tɔ tɛmɛndɔ n'a ka marifa kurunin u b'a ci kuma bɛɛ ka tɛmɛ Fanta Tonguta wulikajɔ kun fɔlɔ tun ye nin ye an ma munumunu garisɛgɛ ma kɛ min ye ko kura k'o ta k'a di maaw ma ani waati la munumunu Salo a fɔ k'a barika tɛna nɔgɔya ka kɛɲɛ ni taji ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔna la an bɛ nɛgɛso sa kow bɛ ka gɛlɛya vélo nous agiterons des bɛɛ man kɛnɛ bɛɛ tɛ se ka nɛgɛso boli kana ɲinɛ o yɔrɔ kɔ wa an tɛna segin kɔrɔlen ma ka lettres ci ɲɔgɔn ma awɔ an bɛ taa ɲɛfɛ isanga kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo ale ka labɛnw sabatira an bɛ taa Sira Kamara fan fɛ walasa an ni Sori ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ